Ambalima bamanan kameno maliko no ani maliko kanga foleni wali mando be kata ukilengile na bela jele mafuya mfa usigorola kafonya na ko bisimlo ka bi bamanan kuna foni so le unkene kono mimi na wala lichamanke awi maliki baryo ani jien fanwere kibaryo la al-islamia de meton ansaru nyejoro Mali Silameton au Conseil islamique du Mali Manyama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama anfa ani ankara mogoba Asid Sherif Ousmane Marani Haidara akumbe tamala sigaso marabulu kono tamai oko segina Bamako kabeni tarata donye do kumtemene amawla donya ka fo karamogo Haidara akumtara sigaso marabulu kono hijita de olude blasirali kadara konnana ina fokumi ladala atara kata sigaso mabaw bela jelinfo na fokomi aka ladado Amadou Diallo Ibrahim Koulibaly Lutu Sidibe Sherifla Jabarani Soto wala olude kumbe tamay senfe Musa Fomba alibina nyefolike ani angaje anga olu sorole unaje Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyemo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silameya de meto ansaru nyejoyoro Asayeda Sherif Ousmane Madana Haidara kele ko fe katle damadoke siga sokono hijide umblasrali simbe zamzami yu segena ka demaya la sora Bamako ka beni tarata utigalo tle muga ane wolon vla shuvela wiye neganya tanit lade bani ya nyini siga soka ufe abesera nyini ki kunda demaya ka kerengere nenyana Silameya de meto ansaru olu tugura nofe ka blasera fo dugu bodala ubina kambeda ye kumamina uye wale nyuma ndonga ye halebi le naningali la uka dugu la sigaso na ye dugu fene kuye degu minu me sigaso ka alaka degu wili ka laba ka dugu donge sigaso ye samia bese ka ge samia nafa maye ko be bani fo ka wale nyuma ndo odugu odungele kofe bani sorola ka ambeda sigaso ka uye ke kunda Bamako ka yani Bamako che bugu ningau Mali Silamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyema uka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silameya de meto ansaru nyajoyoro Asayeda Sherif Ousmane Madana Haidara na tamanyo makono ne kundu buguni dundala kilometri tanyona nenga soroka senze kadu buguni ngono kada bisimila ka beni Silameya de meto ansaru dagayoroi Silameya de meto ansaru nukanu ba ubongume buguni fa bela jelela kanyonzoro nyema wi wale nyuma ndonge baniye ublali la serat leneka no yekishi sirai buguni moso betogola Silameton betogola e conseil moso togola leader moso togola ami sad dini moso bela jelen togola ala sona be ka anjo ni geneka alhamdulillah ambala barikada atemela do kanecho anga dugula no ende balima moso ere ka fatuli amba nyina fa ke duwa kai inshallah shindi kenya ala bula ala ko jisirifu Madani Haidara atale hijiden lamina sangara nyamma ke buguninga ke gwakorola ni fwa hijiden ala ko ke kage dubo kanye sangara nyamma kamara na ko ke gwakorola ni fwa hijide na ala ko ke ala ka so daele herla ala ka daele herla ala ka ko telia ake dubo kanye anga dubo yae Haidara e joro min glad ko koluka kono diminte nye dimindu ni Qur'ana e moke kofo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma rasalnaka ila rahmatan lil alamin ala ko e moke valeur la ako alema chifoi kama fona gara danfe nga hine Sherif Ousmane Madani Haidara nani eyi o Qur'ana ayay ko bi joanye korodi kadaka mamina eyira dugukuluka ayira e de la mogo be nyanama beka hinedi Haidara e mogo bi adama de beka hinela foka ta si hali dandan fewum kalo min togo daraila no de mois de solartewa jamana ingono ya do ya do ko ja ko kalo be malila mamina togo dara Sherif Ousmane Madani Haidara la Asayeda Sherif Ousmane Madana Haidara kele kapmata ayaka ni sodi ajira buguni ansaru la kasabu ke kabena tato sigaso ube wulika jowla asegindo fene uyo wulika jokeleke asorala ka weleda ka nyeshumo ube sera minga ukujija seraina no ye selama ya korole serai selama ya dine keme ka sera minvo ka jeya ni Muhammadul Mustafa nemani kisibe aye dumene kundo oka no ye jogo nyumanyai dugo udo nzoro la ka buguni bara ukunje zamzami yo nata manyo nzoro la kukunda Bamako ka ngayani Bamako fene sidoka upene kengume ka bani temendo bele aye joli kunguru ninge anata manyon
sido dugu ɲɛmaw ladala ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ sirada la ni ka bani bisimila u ye Zamzami y'u fo ka wale ɲuman dɔ ni ka laban k'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ dugu ye nɛgɛ ɲɛ 19 de ni o ye 19 heures ye Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara ye denbaya lasɔrɔ Sherifila duba kɔnɔ Bangoni Janginɛbugu la an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san 2020 heji ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen la. Amina yarabi Musa Fomba ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ kabini sibiri don u tɛ kalo tile 24 tɛmɛnen Côte d'Ivoire alisilamɛya dɛmɛtɔn u ka fédération du Poro Korogokaw fɛ yen nɔ san 2018 ka taa bila san 2019 walanbila o kadara kɔnɔna na u ye u ka lajɛrɛba ta ko 4nan o ɲɛnamaya min bɛ Sherifila kalansow bɛɛ lajɛlen ko fɔ a laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲinan san kalan baaraw olu bɛɛ lajɛlen na ani ka se ka baara kura wɛrɛw boloda ka bɛn ni walanta o nata ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka lasigiden Jakarija Danbele ale de ye baara in kɛ k'a lasama an ma Abdul Karim Sako ale kumakan bɛ a kɔrɔ an ka jɛ an ko ɲamada. Ansaru ka kalanso minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaasoba n'o ye direction des écoles confessionnelles Sherifula ye u ka kalankuncɛ baaraw o kɛra délégué 33 olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan u b'a fɔ min ma représentant en région n'o ye DEC ka représentant ye o ma 19 ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa se u ka organes centraux ma DEC Sherifula yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kalanso 170 o de b'a bolo bi kalanden 28 ani 330 o b'u bolo kalanso 3 o sera ka don gouvernement ka système kɔnɔ kalanso 6 a yirala k'a fɔ olu ka yamara sɛbɛn o sɔrɔla ani kalanso 4 fɛnɛ k'olu fɛnɛ sen bɛ se ka yaala fɛn min ye san baara kuncɛli examen ye n'o ye akimɛli ye a bɛ fɔ min ma CP arabe maa 181 a n'a kunkanfɛn olu bɛɛ lajɛlen pasera nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko baaraw k'a kɛra wasa ye foyi ma bon ka kalan bɔ diɲɛ kɔnɔ bi an karamɔgɔ b'a fɔ an ye cogo min na pour que i ka se ka diɲɛ mara fo i ka kalan pour que i ka se ka ko kɛ diɲɛ kɔnɔ bi fo i ka kalan o b'a yira ko kalan ka bon ka ɲini ala fɛ ni baara kuncɛ juguman ala k'o yira an na ka san nataw o bɛna ɲɛsin yɔrɔ mun na k'o ni sababa bɛn ara fana ala k'o kan o tumana an ye nin baara nin kɛ k'a daminɛ kilasi 1 na n'o ye CP1 ye fo ka taa bila kilasi 6nan na o tumana an y'o taw le kɛ mais ɲɛtagala an b'a fɛ ka yɛlɛna ye collège nouveau la fo ka se lycée nouveau ma n'o ye sanawiya marahalatu ye an b'a fɛ ka se o bɛɛ lajɛlen ma pour que ka se ka karamɔgɔ ka hakilinaw sabati k'a kɛ sɛbɛnni ye k'a to diɲɛ bolo. Kumana min na kibaruya sera an ma musow wulila ka cɛsiriw kɛ baara min bɛ se ka ɲa cogo min na ni farifɔni ye ni nisɔndiya ye degun kana sɔrɔ a la vraiment musow bɔra i yɛrɛ ɲɛ bɛ muso jamakulu caman na nin bɛɛ nana kalanbila fɛti la n bɛ tila ka mun ɲini musow fɛ n'o ye ni ma mɛn kalanbila kalan de kɛra donc k'u jija k'u hakili to denw na kosɛbɛ kosɛbɛ. san 2018 san 2019 DEC Sherifula ye gafe 64 a n'a kunkanfɛn u sera k'o dilan u ka baara bolodalenw na n'o ye san 2019 san 2020 u y'a yira k'a fɔ gafe 80 u bɛna se k'o dilan walasa ka se ka karamɔgɔw k'u ni kalandenw dɛmɛ baaraw la ɲinifɛnw ye min ye n'o ye bɛɛ ka se ka kalan o ka se ka sabati. Nafa min bɛ DEC Sherifula sigili la a fɔlɔ o ye ka an ka programme bɛɛ kɛ kelen ye an ka baara fɔlɔ kɛl'o ye parce que fɔlɔ kalanso bɛɛ tun bɛ yɛrɛ ma bɛɛ ka programme tun bɛ danna o si tun tɛ si kalama alors an nana sigi an y'a lajɛ ka kalanso ninnu bɛɛ ka programme kɛ kelen ye arabu sira kan bon ka tila tun ka an ka kalanso don gouvernement ka programme kɔnɔ i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ ka wulikajɔ ye o ye cogoya min na. Kalanko tɛ kɔfɛfɛn an sɔrɔ kɔnɔ karamɔgɔ ka laɲini don tɔn ka laɲini don donc anw bɛ yen ka DEC Sherifula an y'a bila en place pour que u ka se ka enseignement di an ka denw ma donc an bɛ k'u soutenir k'u dɛmɛ pour que tɔn ka laɲini n'o de ye kalan ka se ka sabati tɔn kɔnɔ an denw ka se ka kalan pour que u ka se ka avenir dɔ sɔrɔ nin bɛɛ tu kɔfɛla lajɛlen na o la an bɛ profiter ka a ɲini an badenw fɛ n'o de ye
an ka fédération président ni an ka section président o ka se ka fara kan k'an dɛmɛ pour que ni structure n'o de ye direction an ka se k'o dɛmɛ pour que laɲini min b'o la kalan sabati tɔn kɔnɔ ka se ka sabati parce que o de ye tɔn ka laɲini ye o de ye karamɔgɔ ka laɲini ye. fɛn min ye Dec Sherifula ani Côte d'Ivoire kalanko ministère so ye u y'a yira k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲi u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ministère ka lasigiden y'a yira k'a fɔ ministère labɛnnen don k'u dɛmɛ baara in a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. gouvernement ka école caman lɔ mais école minnu bɛ se ka denmisɛnw kalan ka b'a ka ala cogoya fɔ denmisɛnw ɲɛna o école le man ca Côte d'Ivoire kɔnɔ ya bi an bɛ an ka denmisɛnw bila ka taga école catholique le la ka taga kalan kɛ mais an miiriya b'a la ko an ka denmisɛnw fana bila ka taga islam ta école dɔw fana la donc ni ala k'o baara kɛ dɔ wɛrɛ t'an fɛ fo ka a y'encourager k'a fo a y'a baara ɲuman la n'an fana lɔyɔrɔ k'a kɛ min ye n'an bɛ se k'a dɛmɛ min na an fana bɛ na an lɔyɔrɔ la k'a dɛmɛ o la. san 2019 san 2020 bɛnkɛla ka ɲɛmaaw fɛ k'o bɛ taa kɛ gaɲɔgɔnkaw fɛ yen. Media Soft Technology a bɛ kalanbulon min sigi sen kan walasa ka se ka sifinnakaw ka dɔnniw kanwuriya ka ɲɛsin baarada o bangeliko ani subahana mansin o ɲɛdɔn ni a faamuma o kalanbulon o kalandege o tako naaninan baaraw bɛ sen na Media Soft Technology ale dagayɔrɔ la Amdalayi ACU 2000 kɔnɔna na Bamako sigida 6nan na sifinnaka 100 olu de garijɛgɛ donna u ka ɲinan kalandege in na minnu tilatilalen don u ka dagayɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Bamako ani Segu Fatumata Yaya Kani ani a ka jatala Daramani Mali olu de ka sɔrɔlen don Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka olu ɲɛmada. A bɛ taa sifinnaka maa 100 bɔɲɔgɔnko la minnu ni u ka baaraw projets labɛnnen don u bolo ni olu de garisɛgɛ bɛna don nin formation in na o min hakili ɲuman bɔra Media Soft Technology la o sifinnaka maa 100 la maa 40 o talen don Bamako district kɔnɔna na yan minnu ni olu ye kalan daminɛ ka ban a tɔ sifinnaka maa 60 o bɛ bɔ Segu marabolo kɔnɔna na ni olu ka formation daminɛ ni baaraw bilalen don ka septembre kalo maa kɔnɔ. An ye a jateminɛ baarako ka gɛlɛn jamana in na yan. N'i y'a ye jeunes caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ kunnafoniya t'u bolo entrepreneuriat la formation t'u la en même temps u dalen t'u yɛrɛ la fana an y'o ko de jateminɛ donc malgré que an yɛrɛ an tɛ se k'a fɔ an ye grande entreprise ye fɔlɔ nka alhamdulillah an fana b'an débrouiller dɔɔni donc an min yɛrɛ bɛ kɛ fura ye an tɔɲɔgɔnw ma an b'o ɲini mais an tɛ denmisɛnnin bɛɛ ta an bɛ denmisɛnnin minnu ta minnu n'an kunkilenna ye kelen denmisɛnnin minnu bɛ fɛ k'u b'u yɛrɛ la u bɛ fɛ k'o solution ye jamana ma ka kɛ solution u ka duw ma an b'o denmisɛnninw recenser k'olu la former kalo 3 kɔnɔna na o kalo 3 kɔnɔna na o bɛ se ka hakilila sɔrɔ k'u yɔrɔ ka baaradaw créer cogo minnu na donc en même temps an b'u ka suivi kɛ parce que ni projet kɛra suivi t'a la a ka gɛlɛn k'a bɛ marcher quoi. Ni formation in kuntagala bɛ taa kalo 3 bɔɲɔgɔnko la wa sifinnaka ninnu bɛna dege kɛrɛnkɛrɛnnenya na kalanw na minnu ni olu bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye baara nasiraw kan ni o ye entrepreneuriat ye ka se informatique ɲɛdɔn baaraw ma Media Soft Technology ɲɛmaaba ni o ye a directeur général ye ni ale yɛrɛ de ye kalan karamɔgɔ ye tumana min na a ye ɲɛfɔli kɛ kalan bolodacogow kan a y'a yira k'a fɔ ko a hakili b'a ka kalan ninnu kuncɛli wagatiw la kalanden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nafaw bɔ ni kɛnyɛrɛye baaraw sigili ye sen kan ni ka weleda kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na fɛn min ye kɛnyɛrɛye baara nasiraw ye caman sen ka se ka don o la walasa baarakɛbaliya o ka nɔgɔya. Ok, formation in ye phase 2 de don. Phase fɔlɔ ye jumɛn an ye jateminɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ informatique ladɔnni a ka dɔgɔn yan i b'a sɔrɔ jeune caman bɛ o université kɛ k'a ban hali n'i ko k'u y'u yɛrɛ ka CV k'o tɛ se k'a kɛ caman bɛ i b'a sɔrɔ idée b'olu la mais n'i ko k'u ka projet écrit i b'a sɔrɔ u tɛ se k'a kɛ caman bɛ yen nɔ u bɛ entrepreneuriat kɛ mais c'est dans le cadre informel a formaliser len tɛ jamana t'a kalama mais n'u yɛrɛ former la o la u yɛrɛ y'o ɲɛdɔn ka ban ka entrepreneuriat formation fara a kan donc o b'a to u yɛrɛ bɛ se ka gagner kosɛbɛ ni informatique banna sisan an bɛ sɔrɔ ka taa entrepreneuriat domaine kɔnɔ entrepreneuriat yɛrɛ jumɛn kɛn yɛrɛ ye baara mun de don walasa ka sigi yɛrɛ ka baarada créer i kan ka passer étape jumɛnw fɛ mais an yɛrɛ ka laɲini ye min ni formation in kɔnɔna na mɔgɔ 100 min tali filɛ nin ye pour la 4e édition au minimum entreprise tanga kan ka se ka créer nin kɔnɔna na mais minnu bɛ yen n'olu ma se ka entreprise créer olu kɔni bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka baarakɛla ɲuman ye baara yɔrɔ wɛrɛw la quoi parce que baarako ka gɛlɛn o bɛ yen mais o cɛ mais compétence fana caman tɛ yen i b'o wele kɔni entretien na i b'a sɔrɔ entretien yɛrɛ mana ban i mago bɛ minɛ t'a sɔrɔ a si la
donc au mieux ça c'est le manque de formation donc an ka laɲini o de ye kuma kuncɛ kuma la n kɔni bɛ se ka min fɔ jeunes ye an bɛ don min na ko bi ne b'a fɔ bɛɛ ka taa entrepreneuria kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mediasoft Technology ka baara fanba yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye baaraw degeliw nasiraw kalanw bɛ o la ani ladilikanw ani fɛɛrɛw ɲinini gɛlɛya camanw na buna adamadenya yɛrɛ lafiya siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na sifinnaka bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye. Bamako jirituru campagne régionale kadara kɔnɔna na ji ani kungo lakana cakɛda ɲɛmayaso direction régionale des eaux et forêts olu ni jɛkulu association Sauvons le fleuve Niger ou ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé a ka dɛmɛ kɔnɔna na musakako binakun kan u ye tile kelen ta k'o ɲɛnɛmaya k'o kɛ jirituru don ye Bamako kɔnɔ. O don in ɲɛnɛmayara ka bɛn ni tarata don o tɛ kalo tile 27 de Amadou No Diallo ani a ka jatala Seydou Ɲare olu de tun bɛ jirituru in baara seereya la. Mamadou Ben Sherif Ousmane ale bɛna a lakale an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye ka nin kalo in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yirituru tɔgɔla kalo ye o hokumu kɔnɔna la Bamakɔ eaux et forêts ji ani kungotigiw ye yirituru caman boloda Bamakɔ dugu kɔnɔna la ni yirituru ninnu waleyara n'u dɛmɛbaga ka dɛmɛ société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé. An bɛ nin kɛnɛ min kan an bɛ jirituru kɛnɛ kan jirituru min n'an b'a kɛ ni eaux et forêts ministère ka yamaruya ye ka na se direction nationale ma ni ne ni n ka jama ye olu ka ciden ye o hukumu de kɔnɔ Bamako gouverneur ye commune 6 maire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ jiri bɛ se ka turu yɔrɔ yɔrɔ la u ka yɔrɔ ninnu fɔ an ka baɲumankɛ tɔn dɔ n'o ye société de gestion forestière ye olu ye u bolo don u ka poche kɔnɔ ka bɔ ni yiriden 10,8 musaka ye k'u b'o di Bamako ma donc o la sa an ko jiri ninnu n'an ma dɛsɛ an bɛ fɛ k'a turu ayiwa misiriw kɔnɔ ani misiriw kɔ kan églisiw kɔnɔ a n'a kɔ kan an bɛ fɛ k'a turu dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ kalansow la sigida yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye kɛnɛ ye ni foroba kɛnɛw don ni bɛɛ bɛ jɛ a la an bɛ fɛ ka turu olu kɔnɔ. An ye yirituru in partenaire financier de ye n'o fɔ musaka bɔbaga an ye musaka bɔ an ye yiri 18 an y'o de di eaux et forêts directeur ma n'o ye Sidibe ye donc a ka yiri ninnu di commune 6 bɛɛ ma Bamako commune o commune ka yiri 3,000 turu i ka commune na n'o kɛra o kan ka se ka dɔɔni bɔ an ka problème na. Yiri 18 de turula Bamako sigida 6 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni waleya in fora kosɛbɛ Bamako sigida ɲɛmaaw fɛ. Yalala de k'a lajɛ yɔrɔ jumɛn bɛ yen nɔ minnu ni yiri turu yɔrɔ ka kan an yala k'o yɔrɔ de ɲini fɔlɔ k'o yɔrɔ woloma k'o dɔn ka sɔrɔ ka besoin exprimer a bɛ turu an bɛ Ala deli Ala ka san wɛrɛ ɲɛ biɲɛkɔnɔndenw yira an na an bɛ passer fana an bɛ yiri ninnu fana lajɛ an b'a sɔrɔ yiri ninnu fana bɛɛ dɔɔnin parce que u turula ni ŋaniya kelen de ye. An bɛ société de gestion forestière fo a ye wale min ta ka ɲɛsin district de Bamako ma donc a y'a yira k'a fɔ ko plan 18 k'u bɛn'o turu donc an bɛɛ impliquelen don a la u ye dɔw turu déjà mais bi an bɛ gabardo da la an bɛ dɔw de kɛ Ala k'a ni sababa bɛn Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin yirituru in hakilina bɔra Bamakɔ eaux et forêts de la n'o ye Bamakɔ ji ani kungotigiw ye u dɛmɛna société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé fɛ. Ama sɛnsɛn ka taa Algérie jamana kɔnɔ Algérie jamana sɔrɔsiya Maɲama chef d'état-major de l'armée ale ka fɔ la a ko Algérie jamana kɔnɔ Algérie jamana ɲɛmaasigi kalataw o ɲɛbila labɛn minnu ni olu bɛ sen na walasa jamana ɲɛma kura ka se ka sugandi min bɛ na Abdulaziz Bouteflika nɔnabila ko o baaraw ka kan ka lajɛ ni ka lateliya walasa a baaraw bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo minnu na Musa Fuma bɛ na ɲɛfɔli caman kɛ an ye min b'a to an bɛ na caman faamuya o ko la.
Algérie fanga dankɔrɔba n'o ye surasiya ɲɛmaaba Général Ahmed Gaïdé Salla ye a y'a jira denmisɛnninw na minnu kɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye Algérie jamana kɔnɔ fɔ a kɛra sababu ye ni Abdel Aziz Bouteflika ye fanga bila k'a fɔ u ka laɲini tɛ se ka sabati fɔ kalata ka labɛn joona ka Algérie bɔ nin dingɛ in kɔnɔ kabini février kalo tile 22 Algérie denmisɛnninw de bɛ wuli ka jɔ la dɔgɔkun o dɔgɔkun u bi bɔ jumadonya fɛ ka jira k'a fɔ e maa o maa ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika jɛra ka baara kɛ a ka jamana mara kɔnɔ k'i ka t'i ka sira fɛ i da kana don jamana jɔli ko kuma na Général Ahmed Gaïdé Salla y'a yira k'a fɔ o tɛ kuma ye a kun y'a laɲini kalata ka kɛ kumaw minnu na o duguw fɛnɛ donna k'a sababu kɛ a kun ye dɛmɛ don wasabulo filanan Sena ɲɛmaa mɔ ni o ye Abdelkader Ben Salla ye i n'a fɔ jamana sariya sunba kɛn bɛ k'a fɔ cogo min k'o ka kalata labɛn kuma kungurunin kɔnɔ kuma min fɛnɛ dagan bɛ o ye jamana sariya sunba fɛ o kuma tɛmɛna kalata ma se ka labɛn Général Ahmed Gaïdé Salla labana ka fɛɛrɛ kura min sigi senga o ye ka ɲini furanjɔrɔ fanga ɲɛmaa sigilen fɛ Abdelkader Ben Salla a ka maa wɔɔrɔ ɲini maa fa munyanenbaw bonya bɛ maa minnu ka Algérie jamana kɔnɔ olu ka kɛ kumaɲɔgɔnya kɛbaa ye u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ka kɛ ka dɔ ka jamana ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni kalata labɛnni ye o maa wɔɔrɔ minnu ka jɛkulu sigira senga olu fɛnɛ ma se ka lamɛn wulikajɔ kɛbaw fɛ denmisɛnninw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika a ye jamana mara san 1999 ka na se san 2019 mɔ san muga a ye kalata o kalata kɛ a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra kalata namaralen ye o kumana nin jɛkulu kura u ka laɲini ye kalata ka labɛn kalata dɔ de bɛna labɛn min bɛna kɛ kalata namaralen ye ko kura janko jamana ɲɛmaa ka sigi min bɛ bɔ jamana marabaa kɔrɔw la o kumana olu tɛ sigi maa wɔɔrɔ ninnu fɛ ka kuma surasiya ɲɛmaaba Général Ahmed Gaïdé Salla a ko jamana ɲɛmaa da farati siya bɛɛ lajɛlen dɔ don fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min da man di jamana la wa jamana denmisɛnnin ninnu k'a fɔ ko maa o maa ni Abdel Aziz Bouteflika jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ ka taa ka sira fɛ k'o tɛ hakilina ɲuman ye maa wɔɔrɔw minnu sigira senga u fɛ ni olu dɛsɛra ka kuma ɲɔgɔnya n'u don u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a maa wɔɔrɔw fo k'u wale ɲuman dɔn u ka cɛsiriw ni wulikajɔw la a ko hali n'o y'a sɔrɔla maa de bɛ maa la Algérie jamanaden na n'u hakiliw bɛ ɲɔgɔn na hakili min tɛ jamanajɔ hakilina ye n'a da man di jamana la maa wɔɔrɔ ninnu kɛlen ka wele da kana se bi ma n'a bɔra fanga ɲinidenw na minnu ka surun jamana ɲɛmaayaso la fanga sinamatɔ minnu ye dankɔrɔbaw ye ka fara denmisɛnninw ka a kelen ma sigi ka kuma n'u ye an bɛ to kɔkan kunnafoniw na hali bi k'an to Algérie jamana kɔnɔ ka fan wɛrɛw kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka olu tɔw lajɛ Kɔnɔwari duguba filanan n'o ye Buwake ye a sugu jenina ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la uti kalo tile 27 ma ni ma to a la maa ma jogi tasuma wulilen gendarmulakaw ni surasiw tasuma fabaw pompiers olu ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye nka nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn de sɔgɔmada fɛ ka bɛn ni tarata ye 9h tasuma in bɛɛ lajɛlen sera ka fa n'i ye Buwake suguba yɛrɛ taari 8 sigi sigiyɔrɔma 3 kelen bɛɛ lajɛlen jenina senfɛ magasin caman dara sisi la maa minnu nzɔmina joona ni olu nana su kɔnɔ u sera k'u ka mina dɔw bɔ nka dɔw yɛrɛ ka mina bɛɛ lajɛlen jenina Buwake suguba jaba feereyɔrɔ ani situlu feereyɔrɔ ko in fan b'a ɲɛsina yen de mɔ Buwake sigida ɲɛmaa mɛri kɛlen ka kɔrɔfɔ mɛn ni o ye Nikola Jibo ye o yɔrɔ bɛɛ a sira kɛnɛ kan maa minnu ka minɛnw jenina a y'olu lamɛn ni ka da u tulo kan k'a fɔ don nataw la a bɛ n'u bisimila bilasiraliw minnu kan ka kɛ ani dɛmɛw minnu kan ka kɛ u ye k'o dɛmɛw kɛ kun min nana ni tasuma wulili ye sugu la a kun ma se ka dɔn fɔlɔ nka mɛri y'a yira k'a fɔ don nataw la sɛgɛsɛgɛliw de bɛna dayɛlɛ janko fɛn min kɛra sababu ye ka tasuma mana o ka si dɔn nin da siɲɛ fɔlɔ ye Buwake suguba ka mana san 1998 dɔ kɛra kabini o kɛra a kun ma jɔ butigi mankanninw kɔni kun dayɛlɛlen kun don nka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u kun bɛ k'a jɔli ɲɛɲini Bamanjiw ka cɛniba kɛlen kɔfɛ Burkina surasiya kun min kɛra sababu ye ka maa 20 ani maa 4 bɔnɛ a nin na gendarmelakaw ni surasilakaw Kudugu mara la maa caman kɛmɛ k'i ka nisɔngoya jira Burkina jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna politiki binakuu kan nin sen maa min ka dakuruɲɛ mɛnna o ye furanjɛrɛ fanga minisiri ɲɛmaakɔrɔ Yakuba Isaac Zida ye ale min kɛmɛ k'i yɛrɛ kalifa Kanada jamana kɔnɔ bi ni ɲinan y'o san saba ye Yakuba Isaac Zida a ye laseli dɔ kɛ kunnafoni sɔrɔsira kuraw sanfɛ k'a b'a ɲini jamana marabaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la lakanabaliya min bɛ Burkina jamana kɔnɔ a ka dabila
ko kabini san 2015 ko in bɛ sina a ka bataki kɔnɔ a kɛmɛ ka jira k'a fɔ lakanabaliya ɲɔ ɲanen do Burkina jamana kɔnɔ wa min kɛmɛ k'ale kɔnɔ gwa k'a ye k'a fɔ lakana tigilamaw jɔyɔrɔ kan ka bonya jamana kɔnɔ jamanadenw lakanani na nka maa minnu bɛ ka jamana mara olu tɛ ka lakana tigilamaw ka ko kɛ u kunkan we faranjɔrɔ fanga minisiri ɲɛmakɔrɔ Yakuba Isaac Zida a ko jamana ɲɛmaw u ka baara ɲɛdɔnbaliya o de bɛ ka Burkina bila nin dingɛ in kɔnɔ ko wa ko ka ko to nin jogo in na k'a fɔ ko surasiya bɛ se ka dangari bamanjiw la ka Burkina lakana ka politikimaw to u ɲɛmaya la k'a kɛ man di a ko kumana fɛn o fɛn bɛ ka Burkina jamana sɔrɔ bi k'a bɛɛ lajɛlen ye marabaw de nɔ ye ko dɔ kɛra suw jatili la Burkina jamana denw na o kumana k'a sen bɛ jɔ ye k'a bɛ wele bila jamana den bɛɛ ma Burkina fan o fan bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ jango marabaw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ u bilakun de ye jamanadenw lakanani ye n'u mago donni ye Burkina surasiya la ko ni wuli ka jɔ ma kɛ sisan ka ko kunbɛn ko Burkina ko dabilatɔ do. Kongo Kinshasa jamana kono kɛnɛya minisiri kɔrɔ ni maa wɛrɛ kun bilara a nɔ na tarata a jirala k'a fɔ a dalakanw lamɛnna kiiri ɲɛmaw fɛ k'a sabu kɛ Ebola kɛlɛ la wari dɔ bilalen kun do minisiri so ka bolo kan wari kun ka ca kosɛbɛ ka se ka Ebola bana kɛlɛ o wari ko de bɛ ka ɲɛɲini a nɔ na Ebola bana yɛrɛ wuli Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ nin sen maa 2,000 de bɔnɛna a nin na a cakɛɲɔgɔn saba wɛrɛw n'olu fɛnɛ ye kɛnɛya tigilamaw ye olu fɛnɛ minɛna minisiri kɔrɔ Oli Ilunga ale kɔni labilara ka taa so nga maa sabaw tora bolo la fɔlɔ dɔw y'a yira k'a fɔ wariko in dama fɛnɛ tɛ Ebola bana kɛlɛtɔ furaw minnu dilala n'olu kun kan ka kɛ mɔɔw la ka se ka Ebola bana kunbɛn u k'a ma ko vaccin o filanan de kun kan ka kɛ ale y'a yira k'a fɔ u t'a fɛ ko ye bawo jamana sariya tɛ diɲɛ ni o ye kelen min bilara ka na ni o bɛ ka nɔbɔ ka ban tɛmɛ ka kɛ ni o ye fura dilanna ninnu dun u ka girin ni k'i b'u ka fura bali a ka latɛmɛ a ko mankan dan dɛ o kɛra sababu ye ka ni jamana ɲɛmaakɔrɔw bila ɲɔgɔn na a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ maa 2,250 ni 321 Ebola bana kunbɛla in sera ka kɛ o de la. Brazil jamana ɲɛma Jair Bolsonaro a jɛna ni a ye sa tarata sufɛlaw la k'a fɔ diɲɛ dankɔrɔba 7 ye dɛmɛnko kuma min fɔ Brazil ye ka se k'a dɛmɛ k'a ka kungoboloba tasumaw fa forêt amazonienne k'u jɛna n'a ye sa nga kɔni bɛ a la Jair Bolsonaro Brazil jamana ɲɛma a ko fɔ a ka sɔrɔla nafolo mugu in a bɛ bila Brazil jamana de ka bolo ka Brazil jamana yɛrɛ ka k'a ɲɛnabɔbaa ye nafolo in kana na kɛ sababu ye ka forêt amazonienne kungobolotigiya minɛ Brazil la u t'o musalaka maa fɛ tarata sɔgɔmada yanfan fɛ Jair Bolsonaro jamana ɲɛma Brazil a ko yanni nafolo in fɛnɛ ka na Brazil fɔ Emmanuel Macron ka yafa ɲini ale fɛ Faransi jamana ɲɛma ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Faransi jamana ni Brazil ni ɲɔgɔn cɛ Emmanuel Macron de y'o da kɛnɛ kan Jair Bolsonaro ko Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma y'ale kɛ kalondigɛla ye k'a fɔ a da la k'ale Jair Bolsonaro ye kalo tigɛ wa kunnafoniw minnu fɛnɛ sera ale mɔ ko Emmanuel Macron ma da o mɔ Brazil kungoboloba in ni o ye forêt amazonienne ye k'a ye siga don a tigiya la Brazil fɛ bawo Emmanuel Macron ka kɔrɔfɔw la ani diɲɛ dankɔrɔba wɔɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la n'o kɛra ka bɛn ni kungobolo mananen ye a ko bɛ cogo min na kungoboloba in a ti lajɛ ka bila diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolo kan k'a kɛ bɛɛ lajɛlen kunkanko ye bawo kungoboloba in jɔyɔrɔ ka bon dugukolo ɲɛnamaya la o kɔrɔfɔ ma bɛ Brazil jamana ma nka Emmanuel Macron m'o fɔ dɔwɛrɛ kama waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛliko kuma min bɛ senna Brazil jamana ɲɛma Jair Bolsonaro maa minnu fɛ ko tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ye n'olu b'a fɛ u ka tɛmɛ ni u ka iziniba jɔw ye mansimafɛnba dilaw i n'a fɔ Donald Trump n'u ɲɔgɔn na Jair Bolsonaro fɛnɛ y'o maa de ye u k'u ma ko climato-sceptiques o kumana Emmanuel Macron ko jamanaw minnu bɛ kungoboloba in da fɛ n'a jamana ɲɛmaw ma kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kanubaw ye a ka lajɛ ka kungoboloba in latɛmɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanabaw ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolo kan Jair Bolsonaro Brazil jamana ɲɛma a ko kungoboloba in jamana caman bɛ a da fɛ o nka kungobolo fanba bɛ jamana min dugukolo kan o ye Brazil ye bawo 100 sarala 60 bɛɛ lajɛlen bɛ Brazil jamana ka bolo kan wa ko Brazil ni maa tɛ jɛ o ɲɛnabɔli la tarata
Brezilikaw fe surasi jalatigiba dɔ be General Augusto Heleno ale ye Faransi jamana sɛbɛkɔrɔ mafiyɛnya kuma no ko Faransi jamana ka ti yɛrɛ kɛ misaliya diba ye jamana mɔ ko kɔnɔ wango da do ko Faransi jamana tɛmɛna diɲɛ fa jumɛn k'a ye nɔ ɲuman do ye k'a daminɛ farafina a ka yɔrɔ maralenw na fɔ ka na se kɔnɔ fɛnɛ mɔ a ka mara bɛ ka boli kɔnɔ min kan n'o ye France d'outre-mer ye guni minnu filɛ nin ye farafina dugukolo ni Amérique dugukolow ni ɲɔgɔn cɛ Guyane ni Mayotte ko mun ɲuman be yen Faransi ka kɛlɛ la. Gambi ka uka jamana ɲɛma gale maa min ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ Dawuda Jawara dabama ka wele sera mɔ tarata utikalo tile 27 ka sido san 95 la a ka dimaya ye kɔrɔfɔ in zɛmɛndiya Fajara n'a ni Gambi faaba Banjul cɛ ye kilomɛtiri 15 ye. Dawuda Jawara don min na a ka kafo bi jaso san 1994 juillet kalo la Gambi ka uka Yahaya Jammeh fɛ o y'a sɔrɔ a ka jamana ɲɛmaya ka kɔrɔ ni farafina jamana ɲɛma caman da ye. Dawuda Jawara kɛra minisiri ɲɛma ye Gambi jamana kɔnɔ san zaba ka sanga ni Gambi jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye ka bɔ Angleterre jamana bolo san 1965 a sɔrɔla ka jamana tɔgɔ da ko Gambi ni ka kɛ a ma ɲɛma ye. A ka kafo jasura siɲɛ kelen san 1981 o ma sira sɔrɔ bawo Senegali jamana ye a dɛmɛ fo kɛra sababu ye balimaya juru sɛbɛkɔrɔ caani na Gambi ni Senegali jamana ni ɲɔgɔn cɛ u kun b'a fɛ ka jamana filaw fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ko Confédération de Sénégambienne. San 1982 o labana ka yɛrɛkɛ o y'a sɔrɔ Sénégal Abdou Diouf de bɛ fanga na. San 1994 sa Yahaya Jammeh ye a ka kafo jaso jamana ɲɛma jiginnen ka bɔ fanga na a y'i kunda Senegali jamana ka taa bisimila minɛ ye. San 1990 Gambi jamana y'a yira k'a fɔ yafa ka kɛ a mɔ a ka segin ka don jamana kɔnɔ a kun bɛna bonya ni karama la ka bisimila Gambi jamana kɔnɔ. Alamusa utikalo tile 29 Gambikaw ka jamana ɲɛma fɔlɔ Dawuda Jawara a ka janajaw bi sigi senga wasabilo kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka taa da dayɔrɔ laban la. Kole be dansi je bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadaru la laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni aw na an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ ka sanga ni waati kelen aw kan bɛɛ san'o cɛ.